Ambalma wanga fulibaye ni wakati ni na ansigilendo kenem ka otedore oye Mandela Washington Fellowship olu de bambulo ya munde lado munde usea Mandela Washington Fellowship munde do ansera uyere mambalma ke yitoko ne to Missaoudou Braika ebe bo Mali rod mena be bo Tombouctou men sigile be bo moko mbalma ke inana Mandela ka Washington Fellowship la ye munde kala asenfe anye min kala o de ka do fara anga donta kan anye jeune leader keme wolonfla munu bora farafina jamana chamana munu be barawla bara munu sugaw kacha donc annana America University la ka se ka do fara anga donta ka ya sa anga se ka to la wala ya ansiginensu ni doniya munu kala ibina ta nun la wala chugudi ani ibina ta la wala kene sugad menka ne be bara ke beje fanga la faseli de la donc ani mogo ye nyogon ye munu banga bara nyogon ke Amerique donc anu tora contacti la donc ye donia o de dama donia munu be se kana fanga bara la donia no sorolen ko fefene mogo munu be anga bara nyogon ke Amerique ya nan segina so anu ga je nyogon ya la projet chama be se ka boala munu banga population nafa yani ga bokuma la ebe wulwule dad menke America jamanawi ni ko mi se ga jija chuga amna abijanye nu sera ka anga farafina karamogo dota ka do programme na parce que munu bankala américain do na sera ka farafin do faraka o fene be so ka programme to jidi parce que family chama be soro ka da farafina yere ga la halayaka balmomso wanga fulibiye munde isi américain ne togo ye Tariba Traoré ne Mali anglais folaw ka jekulumbe na ba fama ko Mali English Club Council ne wonya moy ne na ko America ya ne na programme do ba no ba fama Mandela Washington Fellowship mi e programme ye mi sinsi ba ye America yere faso de America yere la jisoy ka afrafina jeune minnu be yere la barake minnu be chesri nu ka barala kana formation ke wi kalamna ni donia kuram musoro ibina tani la wala chugodi isegele malla nalin jarane ko sebe parce que ne be Malien jakuru mina ame to ka mogo dege kalana anglais kalana jamala mara manogo ni ame be fendi mogo ma asoro yere ye fen chama famia ne nale ya ne chama famia americain ka kalan ke chogola u ka bara u ke chogola u ka mogo la mara u ke chogola tabena ne deme ko sebe nga jamala mara bara ke chogola ni americain mi nye fana nyongo don ani ni malien mi nye malien ani afrique jeune mi nyongo don amena fara nyonga ka ko ba chama ke Mali kono ani farafina kono amba do iga bara konna la ka anglais alebse ka fanga soro ka wala ngata chugomna Mali konna la ani farafina jamana wala o bala mais Mali duna amba e ka fo bamana fola o de ka cha ni kanwara ufene be ibna nu fla da nyon kerefeto ri ka tani nyon ne kumbe yoro mina nu ba fama ko Florida ye mogo minnu te anglais foy u chama be yelemay nu chama sigila ka baroke u be ka u ka kani anglican faranyon ka chogodi ni system chama ba de familiala surtout maliere lama lo sisan kan chama kan anga faso kamina valeur la sisan donc a kechogo nyuma chama ko nala sonama amabla Mali fambe fe nala sonama balmake anga fulibiye itoro mundi isi america ntogo Dramane Souaré bo Malla donc andana Mandela Washington Fellowship Programme na 2023 la. Ega barami. Ne kuna fundilai. Na fundila. Iga ya analyse enfe. Wi kalamuna ani kumeromna. Ngume Georgia University la Athens. Yo kala leadership domaine konna la kosabe. Ale ni journalisme kuna fundi tasa nasira ofe. Ibsega fera munumbe no bibina comme ame digital wakati ula no ye bololo sira ta sira na tasira wi ibsega fera membla senga wala saiga sega kuna fon jele ana sensele ko ta wodi population ma choga amina ne segira malla ebna ta ni donia kuran la wala to ni segina d'abord mbe organisation d'or la no Africa Television donc donia munu sur la ni tara ma partager ni un confrère journaliste munu me malla kele flana tuguni ani nga barake ñoko mun be ani nga communauté mun be mega mun impact positivement donc partage d'information ne be kayira ka fo ni ibe information ara bibi na ame jamana kono guerre d'information ne be no donc ni kuna foni mun bolo ni asoro ikanga se ga sensen chuga mun ani ka se ga kuna foni nyama ko ta ko di population ma chuga amna kuna foni jele ne se gram malla eterge do ka ou bien barake ñoko do ka kuna foni do ta sanga fo ngache
cɛ ma ni ani de bɛ TikTok kan ou bien ni de bɛ Facebook kan sisan cɛ tɛ ɲɛma i ka partager ali ka sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛ e bɛ ladilikan jumɛn di a tigi ma a kɛra kunnafoni donna de don sa ou bien a kɛra mɔgɔ sugu sugu o de la o yɛrɛ de y'an ka nakunba yɛrɛ parce que an kan ka taa sensibilisation ba de kɛ kosɛbɛ sabula bɛɛ lajɛlen kɛlen don hali kunnafonidila ye bi donc mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛn o fɛn ye réseau kan olu bɛɛ lajɛlen tɛ tiɲɛ o ye donc mɔgɔw kan k'a dɔn n'i ye fɛn min ye i kan k'i abonné source damadɔninw de la source minnu b'a to n'i ye kunnafoni sɔrɔ i kan k'a dɔn ni kunnafoni de jɛlen don ni de jɛlen tɛ an kan ka taa kunnafoni ɲini nin yɔrɔ in de la an kan ka taa ɲini nin yɔrɔ in de la donc olu sensibilisation mɔgɔw bɛna a dɔn k'a fɔ ni bɛna kunnafoni ɲini nin yɔrɔ ninnu tɛ kunnafoni ɲuman di yɔrɔ ye nin yɔrɔ ninnu tɛ kunnafoni di yɔrɔ ou bien hali n'i y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ TikTok ou bien WhatsApp sanfɛ n kan ka se k'a sɛgɛsɛgɛ cogo di k'a dɔn k'a fɔ nin ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ donc an kan ka source ɲɛnamaw de di mɔgɔw ma mɔgɔw yɛrɛ ka se ka taa u yɛrɛ ye ka taa dɔn k'a fɔ a bɔra nin source de la a bɔra nin source de la donc o b'a permettre bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn kunnafoni minnu jɛlen don minnu jɛlen tɛ. N balimaw an ka foli b'aw ye nin wagati na an kɛlen don ka Mandela Washington Fellowship olu mɔgɔw de bisimila minnu bɔra Mali kɔnɔna la n balimamuso e tɔgɔ? Ne tɔgɔ Kunde Sise. E bɛ bɔ Mali yɔrɔ jumɛn na ani i nana mun kalan yan Amérique? Ne ye Sikaso ka de ye mais n sigilen don Bamako. Ne nana business de kalan kɛ kɛnyɛrɛye kalan ne nana o de la. Kɛnyɛrɛye ka kalan kɛ suguya jumɛn kan? Basa ne bɛ baara kɛ ne bɛ tobili baara de kɛ restauration donc ne nana ka na kalan mɔgɔ i bɛ se ka business yɛrɛ gérer cogo min business kɔnɔna na parce que ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'olu bɛ baara minnu kɛ i bɛ se ka kɛ leader ɲɛnama ye cogo min na i ka baara kɔnɔna na ne nana o yɛrɛ de kalan na. Aw ka nin kalan lakɔgɔli in kɔnɔna la e ye mun de kalan i ka nin wagati in na États-Unis yan? Mɔgɔ bɛ se ka i bɛ se ka jamakulu yɛrɛ manager cogo min n y'o kalan kɛ i ka kɛ leader ɲɛnama ye an y'o kalan kɛ. E ye nin dɔnniya kura minnu ta e bɛna se ka taga ninnu lawaleya cogo di n'i seginna ka taga Mali la? An ka jamana kɔni mɔgɔ bɛ dɛmɛ caman na ni ne kɔni seginna parce que mɔgɔ caman bɛ ne wele u bɛ ne ɲininka Kunde i ka dumuni ka d'an ye mais est-ce que i bɛ se k'an dege tobili la donc ne kɔni bɛ fɛ ka tobili kuruw di mɔgɔw ma ni Ala sɔnna. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛna taa mun de kɛ musolakaw sama ye n'i seginna? Nin ye min fɔ nin ye nin y'a dɔ ye k'u dɛmɛ tobili ka sira kan o ni comme fast food kiosk restaurant kelen bɛ n bolo n bɛ fɛ k'a yiriwa k'a lacaya Bamako kɔnɔna na hali ka sɔrɔ ka taa région tɔw fana kɔnɔna na donc ni n sera k'o musolaka ninnu ta u ka se ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ ne ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma parce que muso caman de bɛ Mali la Bamako yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ baara ɲini na baara tɛ ka sɔrɔ donc ni ne sera ka baarada caman sigi Mali la ne bɛ olu dɛmɛ u ka se ka baara sɔrɔ. Cikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Amérique ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin nin programme in ma? N bɛ min fɔ programme ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔw dɛmɛ donc minnu bɛ yen nɔ n'olu ma postuler fɔlɔ u ka postuler walasa u fana ka se k'u garisɛgɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na basa ni an taara ko caman de b'an hakili la an bɛ fɛ ka minnu sigi sen kan. N balimakɛ i tɔgɔ ani mun de y'i se États-Unis yan? An cɛ ani baraji ne tɔgɔ ye Musa Hubert Wologɛ ne bɛ baara kɛ denmisɛnninw kɔnkɔrɔba la k'u dɛmɛ u ka cakɛda dayɛlɛli la n'u ka cakɛda taabolo ɲumanw a n'a fɛɛrɛ ɲumanw. Yali kɔnɔna la aw ka kalan sen fɛ i ye mun de kalan i ye dɔnniya kura minnu fana kalan i bɛna taa lawaleya cogo di Mali kɔnɔ? Ayiwa ne nana programme yali de la o ye programme ye mun bɛ jeune leaderw dɛmɛ walasa u ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan u n'u ka taabolo la donc n nana yan ka na kalan kɛ a bɛ fɔ min ma ko business and leadership cakɛda dayɛlɛ ɲuman a n'a boli ɲuman a n'a fɛɛrɛ ɲuman walasa ka se ka a taɲɛ donc n ye kalan minnu sɔrɔ olu la o y'an dɛmɛ kosɛbɛ ka faamuyali caman sɔrɔ cakɛda taabolo ɲumanw na seginnen kɔfɛ min b'an kɔnɔ o ye ka taa lajɛ an bɛ se ka taa denmisɛnnin caman dɛmɛ cogoya min na u ka se k'u ka cakɛdaw dayɛlɛ u ka se k'u boli ka ɲɛ wa u ka se ka fɛn sɔrɔ a la minnu fana b'a fɛ ka investissement kɛ u ka se ka nafa sɔrɔ u ka investissement la u ka cakɛdaw ka se ka ɲɛ u bolo u ka se ka u ka baaraw lawaleya. Aw ye gɛlɛya sɔrɔ nin lakananin kɔnɔna la wa? Bon nin lakananin in kɔnɔ an tun bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ fɔlɔ mais programme in na an ye faamuyali sɔrɔ kun jumɛn la an tun bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ an ka programme kɔni a nɔgɔyara kosɛbɛ an bolo fɛn caman tun bɛ yen an tun tɛ faamuyali sɔrɔ la barisa i b'a sɔrɔ an donna a la an y'a kalan an sen fɛ mais sisan u ye baarakɛminɛn caman d'an ma ani fɛɛrɛ caman yira la walasa k'an ka ko in nɔgɔya an bolo. Yanni ka bɔ kuma la yan dakuruɲɛ telima na i bɛ welekan jumɛn lase Amérique ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin yali yɛrɛ ma?
ka ɲɛsin yali ma n bolo yali ye programme ɲɛnɛmanba de ye denmisɛnnin caman minnu bɛ anglais mɛn u kan k'u jija u ka postule ni programme ɲɔgɔnna dɔw la a b'u dɛmɛ kosɛbɛ ka faamuyali sɔrɔ diɲɛ taabolo ɲumanw na ka fɛɛrɛ camanw sɔrɔ k'a lajɛ hakilina minnu bɛ yen ani baara taabolo ɲuman minnu bɛ yen an bɛ se k'olu ta cogoya min na ka taa n'a ye an ka jamanaw kan k'u bila sen na n'i bɛ na fana i fana bɛ na ni dɔ de ye i fana b'o partager ni olu ye u fana bɛ faamuyali caman sɔrɔ donc ni jamana fila ye n bolo an bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye walasa an bɛɛ ka se ka nafalan sɔrɔ a la. balimamuso an ka foli b'i ye i tɔgɔ ani mun de y'i se Amérique yan. N tɔgɔ Aïcha Goumane n nana 2023 Mandela Washington Fellowship la. I nalen yan aw ye mun de kalan ani i ye dɔnniya kura mun sɔrɔ i bɛna taa lawaleya cogo di. An ye leadership de kalan ne donna leadership civic engagement de la donc Mali la ne bɛ éducation hukumu de kɔnɔ et communication fana kɔnɔ. An ye fɛn caman min kalan an y'an ka 5 strengths kalan bamanankan ka gɛlɛn dɔɔni donc o b'a permettre k'a to i ni mɔgɔw bɛ baara kɛ cogoya min na i bɛ se k'a implanter cogoya min na et puis min bɛ e yɛrɛ ka baara nɔgɔya i bolo i b'i comporter ni mɔgɔw ye cogoya min na donc projet caman fana b'an kunkolo la a y'an permettre fana ka se ka an ka projet structurer i b'a daminɛ cogoya jumɛn na et partenaire minnu i mago bɛ se partenaire minnu ni minnu ma donc a y'an permettre an ye connexion caman sɔrɔ ani mɔgɔ caman donna ɲɔgɔn na ani minnu bɛ se ka collaborer. Musow an b'a dɔn gɛlɛya camanba de b'u kan bi Mali kɔnɔna la lakanabaliya b'a la ne e seginna ka taga ni nin dɔnniya ninnu e bɛna taa ninnu lawaleya cogo di ka yɛlɛma don u ka ko ɲɛnamaya la. O ye fɛn jɛlenba de ye musow ka gɛlɛya ni ne seginna ne ka baara yɛrɛ fanba bɛ n b'a essayer toujours que ka musow inclure a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni musow ye dɔnniya caman sɔrɔ a b'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la. Ne ka fɛn projet de ka taa ka centre dɔ sigi Mali la centre de help je sais pas comment je vais dire ça voilà centre min bɛ se ka dɛmɛ kɛ pour que ka se ka support kɛ éducation ni jeunes ni enfants ka hukumu kɔnɔna la Mali la donc a b'a permettre denmisɛnnin ni minnu bɛ yen nɔ u bɛ se ka fɛn caman kalan min bɛ se ka nafa las'u ma u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ ka se ka jamana dɛmɛ. Parce que école la filière caman bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ n'u kɔrɔbayara u t'a dɔn u bɛ se ka min kɛ et puis o filière ninnu tɛ se ka nafaba ɲɛ u ka diɲɛlatigɛ la kuma dɔw la donc centre bɛna dɛmɛ lase denmisɛnninw ma ani jeunes. balimamuso an ka foli b'i ye so i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i tɔgɔ ani mun de y'i se Amérique yan. Ne tɔgɔ Fatumata Boubou Koita. Alors ne nana Amérique yan dans le cadre du programme Yali Mandela Washington donc ne tun bɛ État de Michigan de la. Parce que an ka baara bɛnnen don sanuya kalanw de kan donc an kun taara État de Michigan sanuya bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka communication kɛ cogo min na ani leadership donc an tun b'o hukumu kɔnɔna la. Ni kalan lakɔgɔli kɔnɔna la bakuruba la i ye mun de kalan ani i bɛna ninnu lawaleya cogo di n'i seginna ka taa Mali la. An ye fɛn caman kalan parce que an ye organisation jɛkulu caman rencontré olu ye stratégie caman di an ma an taara entreprise la an ka kalanw yɛrɛ la comme an y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka kunnafoni di cogo jumɛn na pour que an ka jamana bɛ se ka sanuya cogo min na kunnafoni minnu bɛ taa ka daminɛ sifinnakaw la ka na se fo mɔgɔkɔrɔbaw ma donc ne yɛrɛ ka vision yɛrɛ ye min ni seginna Mali la projet caman bɛ n bolo musow ni denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw kan an bɛ se ka olu impliquer cogo min na sanuya la parce que n'i ko sanuya i ko muso i ko denmisɛnninw donc an bɛ se ka an ka programme structurer cogo min na et puis an ni gouvernement ka se ka baara kɛ na an yɛrɛ dama an minnu kun bɛ yan an ni jamana den minnu fana kun bɛ yan minnu kun bɛ minnu bɔra Afrique jamana wɛrɛ la an n'olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que voilà an ka se ka nin collaboration ni synergie kɛ ɲɔgɔn fɛ. ɲiningali laban an b'a dɔn k'a fɔ muso jamanaden bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon saniya ko la mais musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ kosɛbɛ e nalen yan i ye mun kalan sisan n'i seginna ka taa Mali la e bɛna mun de fɔ musolakaw ye i kun tɛ deli ka mun f'u ɲɛna. Muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la programme dɔ yɛrɛ b'an bolo ko sanuya femme et environnement o formation ye kalo kalo an b'a essayer ka musow impliquer sanuya ko la donc ni ne kɔni seginna ne yɛrɛ idée caman bɛ n bolo an bɛna min kɛ ni musow ye femme et climat musow bɛ se ka sanuya opportunité sɔrɔ cogo min na parce que recyclage et puis ne yɛrɛ de la ka film dɔ kɛ min bɛ kuma muso minnu bɛ ɲaman cɛ parce que i b'a kalama o muso caman bɛ yen
muso lujuratɔw de don u cɛw banna dɛsɛbagatɔw de don u b'u dogo ka nin baara in kɛ an bɛ fɛ ka baara kɛ n'u ye ka yira k'a fɔ u man ka maloya ni nin baara in ye chaîne bɛ se ka créer cogo jumɛn na k'a fɔ an ka ministère ni association wɛrɛw ye an bɛ se ka olu accompagner cogo min na pour que u ka se ka muso ninnu dɛmɛ u ka se ka nin baara in kɛ ka ɲɛ pour que jamana bɛ sanuya en même temps u ka se k'u présenter k'a fɔ je suis aussi une femme ramasseuse d'ordures k'a sɔrɔ maloya t'a la. balimakɛ an ka foli b'i ye e ye jɔn ye ani mun de y'i se Amérique yan. n b'aw fo weleli la ne tɔgɔ Jakarija Dumiya ne bɛ baara kɛ an ka entrepreneur dɛmɛli ko de la Mali kɔnɔna na donc ne ni jeunes de bɛ baara kɛ k'u dɛmɛ pour que u ka se k'u ka baara yɔrɔ bila sen kan k'a sinsin ale ni ka se ka wari ɲini min bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka baara la yiriwa. Yali kɔnɔna la i ye dɔnniya kura jumɛn sɔrɔ ani n'i segira i bɛna nin dɔnniya kura ninnu lawaleya cogo. ne ka ni yali programme a ye fɛn caman de lase ne ma d'abord ne tun bɛ Lehigh University de la min bɛ Pennsylvanie ale fana ka baara sinsinnen bɛ entreprise dɛmɛni de ma donc ne taala yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ n dɛmɛ yɛrɛ n ka baara kɔnɔna na bon ne ye fɛn min sɔrɔ ni formation kɔnɔna na o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara kɛcogo Américains bɛ baara kɛ cogo min na ne y'o faamu kosɛbɛ ale ni n sera ka bolodiɲɔgɔnma caman sɔrɔ ni formation kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Américains na ka taa Mali la ka taa baaraw bila sen kan Mali la ale ni Maliens fana minnu bɛ yan nɔ u ka se ka segin so ka taa baaraw bila sen kan u dɛmɛli cogo ale n'u bɛ se k'u ka baara yɔrɔ la sinsin k'u ka baara yɔrɔ la yiriwa cogo min na. Jamana mun kɔnɔna la jamana tɛ kan ka se ka baara di denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen ma ani an b'a dɔn sɛnɛ fana fanga ka bon mais caman tɛ kan ka taa sɛnɛ fanfɛla la bɛɛ ko n ka baara sɔrɔ bureau kɔnɔ baara la e ka nin kalan in kɔfɛ e bɛ welewelekan jumɛn lase denmisɛnninlakaw ma. Ne bɛ min fɔ sifinnakaw ye baara sira la u k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka baara ɲini ka di mɔgɔ ma jamana bɛ fɛɛrɛ de tigɛ min b'a to mɔgɔw bɛ se ka baara la ɲini u yɛrɛ ye ka baara bila sen kan u yɛrɛ ye donc ne bɛ min fɔ sifinnakaw ye u k'a faamuya k'a fɔ Mali kɔnɔna na bi an mago bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ minnu bɛ se ka fɛn k'u yɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ se ka fɛn kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye maa si tɛ se k'i sigi k'a fɔ k'i bɛ jamana kɔnɔ k'a ka baara ɲini ka d'i ma anw ka baara ye k'u dɛmɛ u bɛna initiative minnu ta ka se ka a lasinsin ka se k'a la yiriwa ka d'u ma donc u kana jɔrɔ u ka initiative ta an bɛ se k'u dɛmɛ initiative mun kɔnɔna na ka se ka san sɔrɔ. I bɛ cikan jumɛn lase Amérique ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma hali bi nin programme in kɔkɔrɔmadonni ko la. Ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Amérique jamana ma nin programme in kɔnɔna na et puis n b'a ɲini u fɛ fana ni u bɛ se ka se mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka na participer nin programme in na parce que maa tata ka dɔgɔ Mali kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ Malien ka dɔgɔ ka tɛmɛ jamana caman kan ni Mali min na jeunesse fanga ka bon kosɛbɛ sifinnakaw fanga ka bon kosɛbɛ wa dɔnniya banna kosɛbɛ an ka baara kɛcogo la donc ni dɔ bɛ se ka fara Mali ka maa tata kan o bɛ fisaya kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye fana Mali na se ka ladɔnniya kosɛbɛ Amérique jamana kɔnɔna na wa Américains fana bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ Mali ko kɔnɔna na.